Aw bisimila donfini ɲuman sagura kɛnɛ kan In Fashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera seyɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago be tisi kalalenw na walima n'a be fɛ ka tisiw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago be qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. An balima joliba jabarani filɛbaw an ka foli ni tanu ni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma bi tarata décembre kalo tile 5 san 2023 limanaw ladala jɛmukan min bi sigi don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma kunnafoni di sɛbɛnw lakalili de don min bɛ tali kɛ kunnafoni nɔfɛtɔ ko don aw minnu b'anw sigi ka an filɛ ani aw minnu b'an lamɛn limanaw kunnafoniw gafe minnu bɛ sɛbɛn a kɔnɔ kumaw ka se k'o bamayɛlɛma aw ye an ka todunkan na n'o ye bamanankan ye sabu i man'o fɔ ka ban jamanaden bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔna la o kumana nin y'an sigilen o de kɛnɛ kan an bi aw bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ k'an filɛ bɔlɔlɔw fana sanfɛla la an tɛ ɲinɛ o kɔ an b'a fɔ ɲɛna aw bɛɛ lajɛlen ni ɲankuma limanaw gafew bɔra kumana an bɛna an da don minnu kɔnɔ kuma la bi ko lakale aw ye min bɛ info matin ko fɔ ale bi yan le national ale bi yan nouvelle horizon bi yan ka taa se le soir de Bamako an bɛna nin fasidi sɛbɛn ninnu de lakale limanaw aw ka faamuya kama kumana an b'a fɔ ɲɛna aw danse limanaw an b'a daminɛ ni fasidi sɛbɛn min an ko a ma ko info matin fasiri a kumana a y'a jira k'a fɔ ko ayiwa politiki baara min bɛ tali kɛ a bɛ senna a jirala k'a fɔ tɔn fila bɛ yen olu jɛra k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'u bolonɔ bila sɛbɛn yɛrɛ la ayiwa info matin ka fɔ la ayiwa ko min bɛ tali kɛ M5 RFP M5 Mali kura ani yɛlɛma k'olu jɛra ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ ka fara ɲɔgɔn kan ko ayiwa min ye furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔ colonel Asimi Goita ye k'u b'a ɲini a fɛ ayiwa sɛbɛnba min bɛ yen walima gafe min bɛ yen ni furanjɛla fanga bɛ ka baara kɛ n'o ye charte de la transition ye k'u kana sɔn ka a kan tunun k'u ka a bonya o bɛ tali kɛ mun na limanaw ninnu tɛ fɛ ko colonel Asimi Goita ka kan bɔ fanga nɔfɛ awasa min ye kunungo ye Memorial Modibo Keita la kunungo ntɛnɛn décembre kalo in tile 4 san 2023 jala k'a fɔ baara in kɛra n'o ye bolonɔbila sɛbɛn in ye o kɔfɛ u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan k'u ka kan lase u bɛɛ lajɛlen ka kumakan faralen ɲɔgɔn kan walasa n'i y'a lajɛ min bɛ nin politiki tɔn fila in ni o ye M5 Mali kura ye ani parti yɛlɛma u bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ ko hami min b'u la bi o ye jamana fanga ayiwa a ka segin jamanadenw ma n'o ye retour à l'ordre constitutionnel ye o ye fɔlɔ ye filanan ye mun ye olu kɔni ko ko u jɔrɔlen bɛ ko dɔw taabolo la n'o ye furanjɛla fanga in taabolo ye sabu waati minnu fɔra a ko la n'o ye ka dansigi kɛ furanjɛla fanga la ka kalataw boloda fanga ka segin jamanadenw ma o ye olu ka hamina ye ko nka o t'a bali k'u ka furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw dɛmɛ u ka baara la sabu baara minnu bɛ ka kɛ sisan u bɛ foli da u kan kosɛbɛ n'o ye lakana baaraw ye ani kidali minɛni baaraw ye ko nka fɛn damadɔ fana bɛ yen u jɔrɔla o la o ye bɛnkan sɛbɛn ye min n'u bolonɔ bila l'accord pour la paix et la réconciliation limanaw o bana bɔ yen nɔ min ye MINUSMA ka tagaliko ye ko Kidali marabolo min minɛna o fana mara bɛna kɛ cogo min na ka taa se kalata minnu bɛ yen ni olu kan k'i kunda jamana kan ko kalata ninnu ka se ka kɛ jɛlenya ani basigi kɔnɔna la M5 RFP Mali kura ani parti yɛlɛma u ka hamina de ye nin ye u y'u bolonɔ bila sɛbɛnna kunun ka jɛ k'a fɔ ko u bɛ fɛ ka u fanga fara ɲɔgɔn kan baara minnu filɛ nin ye ka se k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o tɛ o y'a jira k'a fɔ ko furanjɛla fanga ye baara minnu kɛ ko u wasalen don yɔrɔ dɔw la nka yɔrɔ dɔw fana na u jɔrɔlen don sabu k'olu ɲɛ bɛ min na nin ye o de ye k'a fɔ ko waati min dira furanjɛla fanga ma waati in a bɛ ka tori ka taa nka kalataw tɛ ka se ka boloda ko an tɛna se ka to o kɔnɔna la badabada fo baaraw de ka labɛn joona limanaw an filɛ nin waati min kɔnɔ sisan
n'o ye furanjɛla fanga ye wa k'u ye min jateminɛ fana o ye k'a fɔ ko sariya ko sariya bɛ ka maaw bali u ka taa ni ka seginw na n'o ye liberté ko kiiri tigilamaw bɛ ka maaw dabila bara kɔnɔ maaw bɛ yen nɔ dɔw yɛrɛ bɛ siran hali ka kuma bi ko hali ɲɔgɔn lajɛrɛ yɔrɔ minnu bɛ yen ni maaw bɛ se ka taa u kɔnɔna kumaw fɔ k'a fɔ nin man di an ye jamana kɔnɔ walima nin ka di an ye ko maaw sirannen bɛ k'o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ M5 RFP Malikura ni parti yɛlɛma y'a jira k'a fɔ ko nin wale damadɔ bɛ ka u siran k'u b'a ɲini furanjɛla fanga fɛ u ka dɔ bɔ o waleya ninnu na hali kalata kuma an y'o fɔ jamanaw ka taa se ko jamanadenw fana farafarali min bɛ malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ni dɔ ko a bɛ furanjɛla fanga fɛ dɔ ko a t'a fɛ ko min ko a t'a fɛ o na kɛ faso jugu ye M5 RFP Malikura ni yɛlɛma y'a jira k'a fɔ ko o tɛ fɛn ye min bɛ se ka jamana jɔ o de la M5 RFP Malikura ɲɛma Dr Buruyima Afi Tarawele ani parti yɛlɛma ɲɛma Yusufu Jawara olu jɛra k'u bolonɔ bila u ka kumakan in na n'o ye déclaration ye a duguma ka sɔrɔ k'a jira k'a fɔ ko u ka fɛla de ye nin ye ko minnu bɛ jamana kɔnɔ min ye colonel Asimi Goyita ka kanbɔli fanga nɔfɛ ko n'a nana kɛ olu kɔni bolo sariya sɔsɔ don wa layidu min tara ko layidu in a ma dafa wa charte de la transition o fana sɔsɔli baaraw de don limanaw ni nin tɔn fila y'o fɔ tɔn dɔ bɛ yen ale hakilila t'o ye n'o ye AMK ye AMK Espoir Malikura ale kɔni ko ale fɛla de Asimi Goyita k'i kanbɔ olu ma maa yɛrɛ ye bi maa min bɛ se ka jamana mara ka tɛmɛ colonel Asimi Goyita kan ko san 2024 Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya Mali ka souveraineté jamanaw ko o de sera ka ɲɛnamaya bi wa ko maa min sera k'o di Mali ma ka Mali ka danbe segin a ma ko olu bolo o ye colonel Asimi Goyita ye M5 RFP Malikura n k'a fɔ AMK Sake Espoir Malikura ko san 2024 kalata minnu bɛna boloda jamanaw olu kɔni ka cɛbɔ ye colonel Asimi Goyita ye u ye nin kuma fɔ don min na jamanaw ni maaw hakili b'a la novembre kalo tile 14 tɛmɛnen n'a fɔra k'a fɔ ko Kidali minɛna jamanaw ni san caman de kɛra nin dugu in kɔ Mali ɲɛmaw Mali marabolo Mali baarakɛyɔrɔw tɛ nin yɔrɔ kofɔlen na n'o ye Kidali mara ye ko kabi o donni kama lakana sera ka sabati Kidali mara kɔnɔ Mali finitigiw sera ka guwan kɛ ka Kidali minɛ min ye Espoir Malikura ye maa minnu tun bɛ a ko kɛnɛ kan ko olu nisɔndiyara nin ko in na o don olu y'u kan lege k'a fɔ ko olu ka cɛbɔ cɛ tɛ muso tɛ colonel Asimi Goyita don o la sa u ko k'u ma nin kuma in fɔ k'a fɔ k'u bɛ a fɔ k'u bɛ politiki maa juguya la walima u bɛ maa wɛrɛ juguya la ko u ye nin kuma in fɔ u yɛrɛ de ka hakilila kama bɛɛ n'i ka hakilila don jamana kɔnɔ ko colonel Asimi Goyita maa min bɛ ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya segin a ma bi k'olu na tugu o kɔ nin hakilila in na k'u m'a fɔ k'a fɔ de u bɛ politiki maa juguya la walima ko jɛkulu wɛrɛ k'u b'o o juguya la an bɛ don min na ko bi Espoir Malikura u ye jɛrɛ min kɛ a kɛra sibiri tɛmɛnen de jamanaw ni kunnafonidilaw o de senfɛ u y'u dafa nin kuma in na u ko kabi démocratie nana san 1991 fo ka n'a bila san 2020 na waati min na M5 RFP wulila ka k'a fɔ ko fanga ka yɛlɛma ka don fanga la a ko jɛkulu fɔlɔfɔlɔ min yɛrɛ bɛ yen ni o de ye nin kuma in fɔ M5 RFP ka sɔrɔ ka bila sen kan o y'olu Espoir Malikura ye walasa min ye Alu Sangare ye ale ka sɔrɔ ka wele bila jamanaden bɛɛ lajɛlen ma u kana sɔn fiyewu k'a fɔ k'u bɛ fili kɛlɛ la sabu ko Mali ka danbe n'a ka hɔrɔnya n'a ka yɛrɛma hɔrɔnya o ka segin a ma jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen ko kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don bɛɛ ɲɛ b'a la kabi waati min na min ye fanga yɛlɛmana mɛ kalo tɛmɛnen in na n'a bɛ fɔ min ma ko ko yɛlɛma min bolodara ni bandaw taara ni colonel Asimi Goyita nana ko olu ye yɛlɛma min ye jamanaw o de filɛ nin ye senna ta Espoir Malikura y'a jira k'a fɔ u ka déclaration kɔnɔ min ye cɛmɔgɔ Mahamadu Mayiga coordinateur général AMK ale kɔni y'a jira k'a fɔ u ka nin bɔli kun foyi t'a la k'a jira diɲɛmaa na k'a fɔ Espoir Malikura olu ta ye Maliko ye wa ko maa min bɛ se ka jamana bɔ gɛlɛya kɔnɔ olu na tugu o la colonel Asimi Goyita u ye jɛkulu min sigi sisan u ni jamana wɛrɛw cɛ n'u kama ko AES
awa ko AES u ma baara foyi ye min ɲɛna ka tɛmɛ o AES fana kan k'o fana na kɛ sababu ye ka jamana 3 Mali ni Burkina ani Niger k'u bɔ jɔnyawale walima banbanciw ka janfanjugu kɔnɔna la. Abdoulaye Ouattara ka fasiri don jamana an y'a bɔ info matin kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra ye fasidi sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko le national ale kumana jamana le national y'a yira k'a fɔ ko ayiwa Nsukala n'o ye an ka sukaro dilanyɔrɔ min filɛ nin ye Siriba la jamana jala k'a fɔ ko juma tɛmɛnen u ka laadala ɲɔgɔn ye min bɛ to ka kɛ n'u k'a ma ko conseil d'administration juma tɛmɛnen décembre kalo tile fɔlɔ awa Nsukala a bɔra da k'a ma bɛn sabu ministre min bɛ jago ni usine kow kunna Musa Alassane Diallo awa a jigi tigɛra kosɛbɛ Nsukala ko la a jigi tigɛra kosɛbɛ Nsukala ko la sabu Nsukala n'o ye ni sukaro dilan usine min sigilen bɛ an ka jamana kɔnɔ yan jamana ko a bɛ fɛn bɛɛ la bi fo baara ɲuman bɔtara ko de kalama u ka conseil d'administration tako 17 min n'o kɛra nin ye awa a sen fɛ Musa Alassane Diallo a kɔni ko ko Nsukala tiɲɛ yɛrɛ la cakɛda don min ni a bɔra Mali jigi kɔrɔ dɛ a bɔra Mali jigi kɔrɔ a bɔra Malidenw jigi kɔrɔ sabu jigi min d'an b'a kan k'a fɔ awa san 2022 tɛmɛnen yɛrɛ ko tɔni 150,000 k'o kan ka dilan sukaro la ka di jamanadenw ma san 2022 ni san 2023 campagne na awa ko donan fura jigi kɔ min ye a sukaro ye a ma se ka sɔrɔ walasa min ye Musa Alassane Diallo min bɛ ministeriya la jago ani usine ko kunna jamana a y'a jira k'a fɔ ko awa Nsukala baara foyi tɛ bi u ni jamana cɛ u kɛmɛ ka layidu min dafa ala dalu telima ye jumɛn ye a y'a jira k'a fɔ an ye min fɔ sisan n'o ye tɔni 150,000 ye awa o kun kan ka dilan Nsukala fɛ san 2022 ni san 2023 jamana o ma se ka dilan conseil d'administration sen fɛ awa ko miliyari 9 ɲɔgɔnna o de tilala Nsukala la baara yɛrɛ kɛcogo juguya yɛrɛ kama fɔ min ma ko mauvaise gestion walasa Musa Alassane Diallo tilala ka jateminɛ min fana kɛ a ko bi a ye min jateminɛ ko Nsukala ko juru bɛ Nsukala la a dɛsɛ bɛ ka min sara jamana dun u ni jamana de bɛnnen bɛ a ko la Chinois jamana ani Mali jamana jɛra ka usine kelen min k'u bolonɔ bila la Mali ta o ye 100 Chinois ta ye 100 nka ko Chinois dɛsɛ bɛ k'u ta fan k'o latile o la ko Mali jamana dun waati o waati nafolo min kan ka di k'a di Nsukala ma u ka baara kɛ ni a ye nafolo in bɛ di a di cogoya ma fo ka tila ka dɔ fara a kan Musa Alassane Diallo ko yalima o bɛ se ka kɛ cogo di k'a fɔ de usine min ni Chinois b'a baara la min u ni Mali jamana bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ layidu min taara a ko la o tɛ ka se ka dafa o bɛ se ka kɛ cogo di Musa Alassane Diallo ko a ye tabali gosi a ko Chinois ma awa nin tɛ se ka to ta koyi ko Chinois u bɛ baara min kɛ awa Nsukala la i b'a sɔrɔ jate minnu bɛ bɔ n'o ye comptabilité ye awa ko o bɛɛ bɛ kɛ Chinois kan de la Maliyɛnw dun limanaw an bɛ baara kɛ ni français de ye an bɛ sɛbɛnniw kɛ ni français de ye an b'o de faamu ko nka ko Nsukala la ye i b'a sɔrɔ Nsukala ɲɛma o ye Chinois ye a directeur de comptabilité o fana ye Chinois ye ni wa u ka sɛbɛnni fɛn fɛn bɛ kɛ limanaw nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ awa Chinois kan de la ɲɛ foyi tɛ sɔrɔ a la ni jamana ko k'a bɛ to larawe k'a b'o la o b'a sɔrɔ o bɛ Chinois kan na ɲɛ foyi tɛ sɔrɔ o la Musa Alassane Diallo y'a jira k'a fɔ nin cogoya de la jamanaw san o san chiffre d'affaires min ni awa Nsukala kan k'o kɛ n'o ye san o san nafolo min tɔnɔ min kan ka sɔrɔ awa miliyari 32 o taara miliyari 21 o taara miliyari 9 o taara san o san nin bɛɛ bɛ dada ɲɔgɔn kan jamana tɛ fɛn sɔrɔ Nsukala kɔni ta kɛmɛ ale b'a tɛgɛ nɔ awa min ye Musa Alassane Diallo a ko nin tɛ se ka to sen na o de la a ye yɛlɛma dɔw boloda k'o ka boloda joona sabu Nsukala ɲɛmaaba o ye Chinois ye k'o na falen o na di Maliyɛn ma wa a jate ɲɛma n'o ye chef de comptabilité ye directeur financier k'o na di Maliyɛn ma min y'a directeur technique ye sa n'o y'a usine kow n'a fɛnw ye o n'a ta ka di Chinois yɛrɛ ma o la baara na kɛ nin cogoya la wa ko Musa Alassane Diallo ko a ko yɛrɛ tɛna to tan don nataw la a na taama boloda jamanaw ka taa Chinois jamana kan
ka taa kuma ni siniwaw ka jamana ɲɛmɔgɔw ye k'a f'u ɲɛna k'a fɔ u kɛmɛ ka maa minnu bila u tɔgɔ la ka baara k'u tɔgɔ la sukaro dilan usine na Nsukala jamanaw ko u bɛ ka usine kɛ yɛrɛsagokɛyɔrɔ ye fɛn fɛn ye nafa ye Mali ta o tɛ ka sɔrɔ nka olu de bɛ k'u kunfa a ko la ɲɛ ka sɔrɔ a la walasa Nsukala jigi min dara ka sukaro ko la Mali kɔnɔ san o san tɔni 150,000 o ka se ka di jamanadenw ma ko o ka se ka bila sen kan joona n'o tɛ ko baara bɛ yɔrɔ min na bi Nsukala kɔni kɛra usine de usine min yɛrɛ ni usine ko tɔgɔ yɛrɛ t'a la bilen a fɔ min ma ko fayiti usine ko tɔgɔ yɛrɛ tɛ fɔ a la bilen nin de ye kunnafoni ye jamanaw a ye nin bɔ le national kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen limanaw lakana ko siratigɛ la Nouvelle Horizon ale kumana a ko colonel major Suleman Danbele n'o ye DIRPA Mali finitigiw ka kunnafoni bɛ di yɔrɔ min na o ɲɛmɔgɔ laadala kalo kalo ale ni kunnafonidilaw bɛ sigi ka baro kɛ baara minnu kɛra kalo tɛmɛnenw na misali la novembre kalo min sara nin ye baara minnu kɛra kɔnɔna la Mali finitigiw fɛ ka se ka o kunnafoni di baara in kɛra layidu timɛra kunun ko ntɛnɛn décembre kalo tile 4 san 2023 walasa min ye colonel major Suleman Danbele jamanaw a ye kunnafoni di a ko DIRPA ale bɛ kunnafoni di cogo minnu na a tɛna falen fɛn fɛn kɛra k'o di jamanadenw ma ayiwa o ye laada ye kalo kalo o de la a ka sɔrɔ k'i da don a la ko wulikajɔ minnu bɛ ka kɛ Mali finitigiw fɛ sisan novembre kalo tile tɛmɛnen na san 2023 in na ko walijuguw cayara kosɛbɛ bamanciw fɛ ka ɲɛsin sigidalamaw ma n'o ye jamanaden gansanw ye population ko o de dɔ de farala o kundama kan nka min ye finitigiw kɔni ye yɔrɔ bamanciw bɛ k'u yɛrɛ ɲini ka boli finitigiw de ɲɛ bi u bɛ ka o boli min kɛ waati min na Kidali marabolo minɛna Mali finitigiw fɛ kɔrɔnfɛla la a bɛ n'a fɔ bamanciw bɛ ka yɛrɛ ɲini de kɛ u yɛrɛ kɛlen bɛ ayiwa fan bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛ kana tilebiyanfan fɛ n'o ye Mali tilebiyanfan ye o de na bɛ dɔ fara bamanca walew kan yɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye jamana camancɛ yɔrɔw ye o de kɛmɛ sababu ye bi bamanci ninnu ani bandi ninnu kɛmɛ ka sigidalamaw jamanaden gansanw u bɛ ka taa bin olu kan ko bɛ n'a fɔ o ye dɛsɛ yɛrɛ de bolo ye colonel major Suleman Danbele ka fɔ la a ko forces armées maliennes kɔsa in na bamanca wale dɔ tara k'u sɛgɛrɛ o kɛra Gundam Ɲafunke T-Site Gosi ani Murja ko bɛ se ka ɲɛfɔni cogo min ye ko bamanci ninnu k'u bɛ fɛ k'a yira fana de ko olu bɛ yen k'u ma taa k'o fana y'u ka fɛɛrɛ dɔ de ye nka colonel Suleman Danbele y'a yira k'a fɔ ko o si ma foyi bɔ Mali finitigiw ka jija n'u ka wulikajɔ la sabu min kɛra Gundam Ɲafunke T-Site Gosi ani Murja wolola min na ko Mali finitigiw sera ka min da bamanciw ka yen nɔ u ye min faga u ye minnu ka bolonafɛnw minɛ o fana de cayara kosɛbɛ min bɛ tali kɛ colonel a ɲininkara kunnafonidilaw fɛ k'a fɔ ko bisi 2 bɛ yen jamana olu jasora bamanciw fɛ ka taa ni o ye Paru Pont ani Bayangara ani ɲɔgɔn cɛ ko min bɛ tali kɛ directeur des informations de l'information de l'action publique des relations publiques des armées n'u kama ko DIRPA ko bamanci ninnu ko maaw kana kamana guwan u ka nin baara ninnu na sabu yɛrɛ ɲini yɛrɛ imana u b'o de bolo ma o de y'a to u bɛ ka nin baara ninnu kɛ ko fɛɛrɛ caman de bɛ ka bɔ armée fɛ bi walasa ka se ka dansigi kɛ bamanciw ka nin walejugu ninnu na n'o de ye ka maaw n'u bolofɛnw ka olu jaso walima ka mugu yɛrɛ bila siraw kan bolimafɛnw ka taa yɛlɛ o ka waati laban ninnu na waleya minnu bɛ ka kɛ o la colonel major Suleman Danbele a ko a bɛ wele bila halisa jamanaden bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la kunnafoni ɲuman o ka se ka di kɔsa in na min ye gendarmerie ye garde nationale ani polisi fo ka taa se protection civile ma olu taara Kidali jamanaw nin bɛɛ lajɛlen kun ye mun ye ka se ka Kidalikaw n'u bolofɛnw lakana ko a tilala k'i da don min na o ye Labizanga Gosi T-Salit Menaka wulikajɔ minnu kɛra yen nɔ kɔsa in na o kɛra sababu ye ka banbanciw k'u yɛrɛkɛ jamanaw u ka motow u ka bolimafɛnw ka caman minɛ o la colonel major Suleman Danbele a ko sɔɔni MINUSMA ka kan minnu bɛ yen nɔ i n'a fɔ
ayiwa Mopti Tombouctou Gao ayiwa ko olu fana bɛna di Mali finitigiw ma o baara yɛrɛ o tɛna mɛn bilen min bɛ tali kɛ o bolodalen bɛ ka bila décembre kalo tile 14 san 2023 in na jamanaw ni de kunnafoni yɛrɛ kolomayɔrɔ ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ lakanabaliya ko kuma in na halisa jamanaw ko OCHA ale ye diɲɛ kɛlɛ tɔnba ka bolofara dɔ de ye min ɲɛsinnen bɛ ayiwa hadamadenya hakɛw ma Bureau des Nations Unies pour la coordination des affaires humanitaires ou kama ko OCHA awa ale ye gafe dɔ kɛ ka daminɛ décembre kalo san 2022 kana bila min ye septembre kalo san 2023 la u ye jateminɛ dɔ de kɛ awa jateminɛ in kɔnɔna la ko Kidalikadenw caman de bɔra ka boli ka bɔ Kidal n'i y'o sigi kɛmɛsara o kɛmɛsara u bɛ se 70 ma min ye Agel Hawk fana bɛ ten Anefis bɛ ten Tesalit o fana bɛ o cogoya la maa minnu bolila ka bɔ nin dugu ninnu kɔnɔna la limanaw k'a b'o hakɛ de la nka ko Kidal yɛrɛ kelen ta n'i y'o lajɛ o bɛ se ko kɛmɛsara o kɛmɛsara o bɛ se 116% maa minnu bolila ka bɔ Kidal mara kɔnɔ ka daminɛ décembre kalo la san 2022 kana bila septembre kalo la san 2023 o de cogoya la min ye OCHA ka nin gafeba in kɔnɔna la a ko groupes armés terroristes n'o ye bamaciw ye minnu ma se ka lakodɔn ko u bɛ baara min fana na o de ye denmisɛnnin fitininw minnu si ma taa yɔrɔ jan jamanaw ka olu ta k'u bolo don kɛlɛ la walima ka marifaw di u ma o fana jateminɛ kɛra denmisɛnnin 15 ɲɔgɔnna k'olu tara ka bila bamaciw cɛla o ka se ka walejuguw lama o bɔlen kɔ ye denmisɛnnin 22 ɲɔgɔnna fana minnu bɛ yen ni dɛmɛba tɛ ka kɛ olu yɔrɔ bamaciw fan fɛ o fana jateminɛna ani a bɛ fɔ min ma ko violence basée sur le genre n'o de ye ka bingani wale ta ka ɲɛsin cɛ walima muso ma jamana o siɲɛ 9 k'o fana kɛra bamaci wale ninnu fɛ min ye engin explosif improvisé n'u kama ko EEI n'o ye mugu minnu bɛ don dugumakolo jukɔrɔ o fana 2 ayiwa maaw kɛra o kɔlɔlɔ sababu ye o kɛra ayiwa Kidal marabolo kɔnɔna la jamanaw ni OCHA ka jateminɛni ye min kɛra san laban yɛrɛ la Kidal ale marabolo kɔnɔ kunnafoni de ye nin ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra ye limanaw fasiridi sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko le soir de Bamako an bɛ a kuncɛ ni ale ye a ko nin waati in na n'i bɛ bɔ Sevare ka taa Gao o sira k'u y'a tigɛ fɔlɔ bolimafɛnw na bolimafɛn minnu bɛ maaw ta ka sababu kɛ limanaw i ka kojugu kunbɛn yan'a ka s'i ma fɔlɔ o de nafa ka bon o la ko gouverneur n'o ye Douanzan ale marabolo ɲɛma ale ni taamakɛlaw n'o ye compagnie de transport ye ani taamakɛlaw u jɛra ka faamuya sɔrɔ nin ko in na ko baara u k'a jɔ fɔlɔ taamakɛla fɛn fɛn bɛ yen mobili fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ bɔ Sevare k'i kunda Gao kan ko k'a bɛɛ lajɛlen jɔ fɔlɔ ko dɔw yɛrɛ tora sira la f'u y'olu lasegin ka taa Sevare ka sababu kɛ jamanaw siga kelen bɛ juguw la n'o ye cɛ marifatigiw ye olu fana ka walejugu de cayan bɛ nin siraba in kan sisan kosɛbɛ o la ko ka a jɔ fɔlɔ yanni ɲɛ bɛ sɔrɔ a ko la finitigiw ka se ka sira ninnu ka larawe ka wulikajɔ kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ bamaci minnu b'a yɔrɔ kofɔlen ninnu na ka se ka u kɛlɛ n'o tɛ ko ni maaw tora nin sira in kan jamanaw a tiɲɛni de bɛ sɔn ka bonya a nafa ye Laya Jara de ye o fasiri sɛbɛn Soir de Bamako kɔnɔ jamanaw ale Soir de Bamako kelen y'a jira k'a fɔ Laya kelen in fana ka sɛbɛnni na ko commissariat min filɛ nin ye commune 2 la ale kɔni ka wulikajɔ nafa yera la kosɛbɛ kɔsa in na commune Korofina commissariat min n'a ɲɛmɔgɔya bɛ commissaire principal Bakari Kulubali ale bolo ko ntɛnɛn tɛmɛnen n'i ye jateminɛ kɛ a bɛnna novembre kalo tile 27 de ma k'u ye maa dɔ minɛ u taara sɔrɔ maramafɛnw de bɛ ale bolo jamanaw maramafɛn ninnu pistolet automatique Glock o 9 o b'a la min ye a fɔ min ma ko fusil à pompe o kelen o b'a la ka taa se dozow marifa min b'u bolo n'o ye fusil de chasse ye o 7 o bɛ cɛ in bolo jamanaw nin bɛɛ lajɛlen maralen b'a bolo tiɲɛni kama walasa n'i y'a lajɛ min ye marifa ta ka tiɲɛni kɛ n'a ye ka se ka o kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ yan jamanaw baara a bɛ ka san sɔrɔ kosɛbɛ ka kɛ ni police nationale directeur
commissaire général de brigade Suleiman Traoré ale n'a ka ministre min bɛ lakana ko kunna olu ka bolodi ɲɔgɔn ma ka taa se police nationale ma jamana olu kɔni jɔlen bɛ bi jɛmɛ fɔlɔ jɔyɔrɔ la fo dɛnɛnkanw n'o ye bamaciw ye minnu bɛ ni olu bɛ ka sunɔgɔ tigɛ ka bɔ maaw ɲɛna sigidaw la ka se ka tɛgɛ kɛ u caman na u ka sɔrɔ ka wele bila sigidalamaw ma fana u k'u hakili to kibaruyaw fana na n'u siga kɛra maaw ma na u ka se ka u kunnafoni di maaw ma an n'a kun cɛ ni min ye jamana n'i y'a lajɛ ko sanubɔyɔrɔ Ndamanda ayiwa Kalana a yala k'a fɔ Kalana filɛ nin ye Yanfoyila ale mara la Buguni mara kɔnɔna la min bɛ ko Ndama o firila dɔw ka jamana kɛra sababu ye maa kelen ni tora a la maa fila ɲɔgɔnna olu joginna a kɛra Kalana de Ndamabɔyɔrɔ min ni kuma bɛɛ i bɛ nin kibaruya ninnu de mɛn nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na a jala k'a fɔ ko waati min na Fasiri ko k'u bɛ nin kunnafoni sɔrɔ waati min na o y'a sɔrɔ halisa k'u bɛ ka maaw ɲini Ndama bɛna maa minnu kan minnu ma se ka ye fɔlɔ walasa nin wale in jamana ko nin ka ca kosɛbɛ nin marabolo ninnu na n'o ye Ndamanda ninnu ye bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ Ndamanda la maa fasugu bɛɛ lajɛlen bɛ taa wa u bɛ bɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen de fɛ ka taa nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na ko dɔw yɛrɛ tɛ siga fiyewu hali sufɛla yɛrɛ fɛ jamana k'a fɔ k'u bɛ taa don damadingɛ kɔnɔna la k'u bɛ taa sanu bɔ ko nin waleya yɛrɛ sɔrɔla o de senfɛ dama min firila sisan n'an bɛ ka kunnafoni di ko dama in firila nɛgɛ kanɲɛ 3 waati 3h du matin ko dɔw de wulila k'a fɔ u bɛ taa sanu bɔ dugu tilaman fɛ ko dama firila u kan nin cogoya la maa kelen ko ni tora la maa fila o joginna limanaw hakilila jiginna ni ɲɔgɔnna waleya fana kɛra n'i y'a lajɛ a bɛ fɔ min ma ko mine artisanale o fana senfɛ maa 7 ni de tora la o la maa 5 o ye Burkina bɛ ye olu bɔnna Burkina jamana kɔnɔ maa caman olu sɛbɛkɔrɔ joginna a ma tɛmɛ hali kalo damadɔ kan o yɔrɔ kelen in fana na ko maa 9 olu fana fatura damadingɛ dɔ kan o kɛra Kiɲɛba mara la Kayi mara kɔnɔna la ko nin waati in na jamana ɲɛmɔgɔw kan ka u lama nin ko in na ka fɛɛrɛ tigɛ walasa Ndama a bɛ ka tiɲɛni min kɛ maaw ka hadamadenya la caman bɛ se ka bɔ a la u ka fɛɛrɛw tigɛ walasa yɔrɔ Ndama kɔni yɔrɔ ye bɛɛ de bɛ taa min ka di min ye o b'o kɛ fɛɛrɛ ka tigɛ sariya ka don a ko ninnu na walasa maaw olu ni bɛ se ka kisi cogo min na e ko an t'a bila yan limanaw an ye nin sɔrɔ Soade Bamako kɔnɔ bi o tuma ni Ala sɔnna sini gafew mana bɔ an bɛ kɛnɛ kan ka u lakale aw ye ladira kɔnɔ an b'a fɔ Ala ka waati wɛrɛ yira an na. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni Infashon ka dɛmɛ ye an sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99 Infashon k'aw ye togo ɲɛ Infashon ni aw mago bɛ qualité la